nisɔnga di kɛ nana kɛrɛfɛ ni ma nisɔndiya bɛ mun kɛ n'a fɔra rebelle yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko ko kɛlɛ banna a tɛ nisɔndiya kun bɔ ko kɛlɛ banna ala len bɛɛ sɛgɛnna de pala k'u dan kuma an bɛna don kuma kɔnɔ sisan u yɛrɛ de bɔra k'a fɔ sa ko tɔ foyi t'olu la tugun u yɛrɛ kelen bɛ diɲɛ fan bɛɛ ne ma nisɔndiya o la bi ni émission ye ɲɔgɔn tɛ kɛ o parce que a bɛ fɔ nin ma ni émission ma de ko émission d'aveu u yɛrɛ de y'a avoué ne kumakan tɛ jɔnkala a bɛ fɔ ni émission ma bamanankan na ko jɔnkala ko jɔnkala a y'a partagé dɔrɔn a ye émission jɔnkala partagé san kɔni fɛn bɛɛ banna mun de bɛ yen sisan n tɛgɛ n'i tɛgɛ a dan tɛgɛ n ka joli da i la aw mago bɛ fɛn o fɛn na a y'a bɛɛ posé Kidali aw mago bɛ fɛn o fɛn na Kidali n'a lamunu kan a y'a bɛɛ posé n bɛ yan. ayiwa Bobo est ce que an tɛ don Kidali kɔnɔ joona parce que. ayi ni min ka d'a ye a y'a daminɛ o la dɛ. o y'a sɔrɔ ko opération dɔ kan ka taga ou bien n'a yɛrɛ bɛ senna Kidali kɔnɔna na opération modèle jumɛn don Bobo ne bɛ se ka walawalali kɛ mɔgɔ ye sɔnni an ka tɛmɛ ni question tɔ ye tuguni. balimaw mɔgɔ opération qui doivent intervenir au nord Tombouctou u y'o tɔgɔ da ko GTA Sankore. Gao u y'o tɔgɔ da ko GTA Askia u ye Kidal Libération tɔgɔ da ko GTA Adrar voilà les trois opérations minnu n'u ka mission fan bɛɛ banna u ka baara bɛɛ kɛra ka ban u ka fɛn bɛɛ b'u bolo baara banna ka ban donc nin ye trois opérations min kan ka baara kɛ dans le Grand Nord o de ye nin opération Sankore opération Askia ani opération Adrar sangoni ni opération située kuma bi yɛrɛ de bolo sisan min opération kan ka min ni min kɛ sisan o de bɛna ɲɛfɔ sisan kuma la surunya la an bɛ lamɛn opération ninnu kan ka min ni min kɛ pour ne bɛ se ka walawalali kɛ maliyɛnw ye o bɛ se ka non ne ye opération ninnu ka mission f'i ye u bɛna jɛ ka mission de kɛ ɲɔgɔn fɛ mission fasuguya jumɛn ka gara nord kunna kun k'a bɛɛ sécuriser tu sais on a plus besoin n'i bɛ taa kɛ Gao bi fo k'a sɔrɔ i hakili sigilen bɛ ka taa an tɛ se ka segin ni services de sociaux de base ye o. On veut ramener les services sociaux de base, l'éducation, la santé, l'administration, opération est fait de Bakono. Aujourd'hui, on a créé 99 commissariats. Donc, police Bakono, gendarmerie Bakono, protection civile Bakono, et armée régulière Bakono, à Bé de Bakono. Opération Mindo, à Bé de Bakono. Donc, fait Beka Sengane Sigorola. Déplacer fin février. On a fait qu'à donc Beka Sengane Sigorola. Mais, on a comment une opération qui doit libérer Kidal avec forcément opération Adrar. Donc, on peut dire que au bar, on a comment en conservation. L'opération Sankore a déjà commencé les choses. Le loup a patrouille d'amener. On a bien l'amina. Au lieu de couvrir d'amener à partir de 20h, 21h, Gaokorna là. Alhamdoulilah, Koba la Kasubia. Opération Adrar, elle est offensive ou lancer Bika, Doni, Keller, position Kumaba ou Yekata. Donc, on a pas aller des noter opération Toflan nous met patrouille opération Adrar aller à Gelok Minela et qui était ça de mandat de Lula donc qui dans le baram mesa opération Adrar opération modèle opération Adrar et GTA Dedo et il a opération Adrar opération fait GTA Adrar il y a fama au groupement tactique interarmes donc ou baram mission d'appui aérien Dedo mission terrestre, section d'infanterie, cavalerie, blindé, à Bédafalen de Baron. Ça fait 10 000 fouilles, il va faut qu'on monte là, il va faut qu'on hamburger betomina. Ça fait sur Bakono, salati, Bakono, fin de. Il va faire fait ma belle jeter un groupement qu'on a là. Unité. Ah, il va faire de la belle Bakono. D'investigation, mon Bakono. Section d'éclairage, mon Bakono. Section d'appui, mon Bakono. Force spéciale ou Bakono. Infanterie Bakono. Donc, il y a armée bolofara chima mintakono. C'est ça qu'on a voulu de GTA oui. Oh, ça va des sigira. GTA Askia, GTA Sankore et GTA Adrar. Mais GTA Adrar ni 6 ans. Terroristes yɛrɛ bɔra k'o de fɔ bi journal kɔnɔ n'an bɛ se ka ani ni média wɛrɛw kan an bɛ se k'an da don olu la donna fɛn n'a nataw la ani ministre. D'accord. Musa n y'a f'i ye n ko MINUSMA Tchadien mago bɛ min na o b'a sɔrɔ. Tchadien mago bɛ affrontement de la. U mago bɛ affrontement de la. U ye Tessalite kan. U ye joué min kan n'a bɔra kalama. Ko ka 2 semaines d'u ma. O 2 semaines kɔnɔna la k'u bɛ kan to yen. O 2 semaines kɔnɔ ils ont fait appel aux terroristes. Terroristes nana u ye poste avancé de terroristes ma. Ka moyen d'u ma. Ka missile d'u ma. Oui. Oui, c'est mes défensifs missile. Allez faire au portée. Ça fait environ à 70 km à la portée.
la femme kun b'u bolo antimissile kun b'u bolo donc on va le wele ko Mistral u y'o de fili Mali avion ma l'ONU n'a pas condamné la MINUSMA n'a pas condamné o y'a sɔrɔ Tchadiens bɛ kan kɔnɔ olu de ye 2 semaines ɲini an fɛ k'an ka 2 semaines d'u ma o 2 semaines kɔnɔ les positions avancées à 4 km de Tessalit u y'o di terroristes ma parce que u bolo k'olu bɛna fɛn Mali armée déloger armée forteresse bila dugu ma donc avion min nana n'u ko k'u b'o bon forteresse b'o faga dugu ma n'u avion nana k'u b'o bon i b'a ye k'a fɔ sniper b'o jigi parce que mangoro juma tamaro sun de do a yiri kunguru ni caman de do a laban u ye mun kɛ Tchadiens yɛrɛ ka avion bɔtɔ Tchadiens ye avion affrété Égypte fɛ o avion bɔtɔ k'u bɛ taa u ye avion bon n'u yɛrɛ ka fɛn ye parce que olu yɛrɛ bolo sa nin ye trahison de aw tɛ se ka taga parce que olu tɛ fɛ bi MINUSMA ka taa k'olu abandonner donc a y'a ye ja MINUSMA kun t'anw ka mission na et au même moment kunu Aguelok u ye mun kɛ o Tchadien kelenw y'a ɲini k'olu bɛ kan di ko mais ils attendent que olu ka troupe bɛ wala u bɛ tɛmɛ ka bɔ Tchadiens mago bɛ mun na u mago bɛ affrontement de la parce que u ka su minnu kɛra u bɛ futari u b'a justifier cogo min na donc u bɛ k'u bɛ jeu wɛrɛ kɛ armée Mali la an b'an jɔ k'u kɔnɔ armée ma sɔn k'u kɔnɔ dɛ u ye kan di bi 13h u ye kan labila u ye mun k'an na pour sɔngɔnin na u ye kan abandonné ka taa ko terroriste ka taa kan nɔfɛ terroriste ko munition t'olu bolo k'u tɛ taa u ye i min ka sɔgɔmada na denmisɛnninw de bɛ taa kan kɔnɔna fɛnw ta alors que kunu aw ko ko non k'a b'a ka éléments kɔnɔ ka bɔ Tessali ka na bi u ye kan abandonné ka taa ka kan lankolon tu Aguelok denmisɛnninw de bɛ ka don kan kɔnɔ se ka fɛnw tɔmɔ ala k'an kisi ni kan kɔnɔna piégé non ni bombe b'a kɔnɔ dun u bɛ fɛ ka min fɛnɛ kɛ an bɛ fɛ k'o fɛnɛ ɲɛfɔ an ɲɛna u bɛ fɛ ka bɔ ni Gawo ye k'i kunda Niger kan donc u bɛ fɛ ka embuscade de créer sira la sisan a bɛ fɔ k'u ka mɔgɔw sara ka sɔrɔ u sara terrain kan parce que u t'a dɔn u bɛ sɔrɔsiw ninnu justifier cogo min na u ka mort min kɛra u fan fɛ c'est plus de 600 c'est n t'a nombre dɔn n tɛna nombre f'i ɲɛna mais u t'a dɔn u b'u ka corps justifier cogo min na parce que il y a trop de morts i ɲɛ bɛ Lere Bamba Djoura attaque fɛn o fɛn kɛra hali bateau ni fɛnw na il y avait des experts militaires min ye ninnu appuyer terrain kan su bɛ yen koyi tubabu su bɛ yen koyi puturu kelen b'u kan sujalanw b'an bolo yɛrɛ de sujalan baden bɛ yen sisan n bɛna mun ɲɛ fɛnɛ kɛlɛ in kuma bɛɛ tɛ ka fɔ aw ye quoi bilahi diɲɛ y'a se kɛ Mali la diɲɛ dɛsɛra Mali la yɛrɛ de bi de an bɛna don hinɛtɔ kumaw la sisan donc Tchadiens mago bɛ affrontement dɔ de la u tun bɛ fɛ k'o de ɲini bi u m'o sɔrɔ u ye kan abandonné ko donc k'olu bɛ taa ni dugumasira ye et aw bɔra ni avion de ye Tessalit ka bɔ Tessalit ka na Aguelok aw bɔra avion de y'aw ta ka bɔ ne ko aw tɛ taa avion kelen t'aw ta ka taa aw bila Niger b'aw ta k'a ladon fɛn na non u mago bɛ u ka bin embuscade kɔnɔ n'u binna embuscade kɔnɔ sisan en ce moment a bɛ fɔ ko c'est pour ça ninnu ye armée criminelle de c'est des armées criminelles minnu yɛrɛ b'u yɛrɛ ka mɔgɔw faga u ma kɛ u ka yɛrɛ ka mɔgɔw fagali la kuma tɛ anw ma donc o mɔgɔ kelenw de bɛ Kidali kan kɔnɔna la mais n'Ala sɔnna ma an b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛ la fɛn min bɛ yen an bɛna da ɲɔgɔn ɲɛ la k'o walawala sisan bi u ye Aguelok kan fɛnɛ labila pas de cérémonie de remise ma k'a la oui c'est Clé di baka la MINUSMA de b'a fɔ ko wa k'ale ka tagali ka gɛlɛn voilà MINUSMA ye Douazan kana bila n'i y'a f'i ɲɛna Musali Téminɛ u y'a ta u taara n'u ka minɛ u ka Téminɛ u taara n'o ye Téminɛ non hali ka Téminɛ hali charbon bɔrɔ mission de bɛ taa n'o ye olu mana an dɛmɛli kama aw mana an dɛmɛli kama u taara n'u ka minɛn bɛɛ ye u ye minnu jeni an bɛna an da don o la sisan émission kɔnɔna la k'o fɔ ye donc Aguelok kan arabil alamina la zone de Kidal est 100% sous contrôle de l'armée malienne a tɔ tora min ye an bɛna an da don taara mais olu de y'a ɲini anw fɛ kunu dɛ k'an ka temps dɔɔni dɔrɔn d'u ma kunu mais bi u ye kan labila ka bolo ka taa terroristes ma sɔn ka na parce que terroristes ils n'ont pas de munitions parce que i b'a dɔn kɛlɛ in ka tɛ mɔgɔ si la bilen quoi i b'a dɔn ko diɲɛ kɛlɛ min bɛ Mali la ne ye mun de f'i ni mɔgɔ mɔgɔ y'a f'i ɲɛna ko Mali kɛlɛ ko terroristes ni djihadistes don nkalon don a bɛɛ kun ye tubabuw yɛrɛ ka mission dilanni tubabuw ye mission fɛn fɛn initié ka na n'olu de bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ ye nkalon ninnu bolila ka kan labila bi cogo min na lajɛ u taara replier ka taa Gawo de Gawo maintenant ils disent que ils vont k'olu bɛ taa voie terrestre de fɛ voie terrestre u bɛ sɔrɔ ka coordonner di terroristes ma u yɛrɛ b'u yɛrɛ ka contingent Tchadiens ka wuli k'u jɔ dɛ bi la ka wuli péténi kama sɔrɔsi fɛn fɛn sara cɛ ka janfa b'a la bon bi Tchadiens bɛ fɛ k'a dɔn u ka mɔgɔw bɛ min wa mɔgɔ tɛ se ka segin ka na mɔgɔ bɛɛ sara mɔgɔ tɛ yen tugun donc u mɔgɔ bɛ dugumasira la u ka taa bi embuscade kɔnɔ a ka fɔ ko wɛ ko su minnu bɛ yen n'o bɔra sisan Lere ni Bamba u b'a fɔ ko wɛ k'olu sara embuscade kɔnɔ voilà
donc ani o kɔni baara banna Kidal aéroport an y'o minɛ avion jigiyɔrɔ o b'an bolo donc point stratégique bɛɛ b'an bolo Kidal sanfɛla dondayɔrɔ o b'an bolo dugumala fɛnɛ b'an bolo baara banna sisan agɛrɛw fɛnɛ minɛla sisan o b'an bolo ni min bɛ yen sisan i b'o ɲɛfɔ ni ɲininkali bɛ mɔgɔ min bolo a ye kuma ok Bobo o b'a to an bɛna ale bi an bɛ taa Sema ka bolo kan Bilal ak Sherifu n'o ye Sema mɔgɔ ɲɛmɔgɔ dɔ ye a bɔra ka laseli dɔ kɛ bi k'u ka mɔgɔ 3 min bɛ Mali gouvernement la n'olu ye ministre 3 ye k'u ka bɔ ministère la ko n'u ma bɔ ministère la k'u kɔni bɛ Bamakɔ nɔ k'u yɛrɛ ka représentant de ko sinon k'u tɛ k'u bɛ représenter o bɔlen kɔ a la k'a n'u ka 15 officiers min bɛ fɛn kɔnɔ k'olu fana ka b'o la i mun sɔrɔ ka f'o la u ka 15 officiers min bɛ coordination militaire kɔnɔ o tɛ yan olu tɛ wa i bɛ segin kuma kan olu tɛ wa voilà a n'u ka ministre 3 min bɛ gouvernement kɔnɔ a n'u ka officier minnu bɛ coordination militaire kɔnɔna la k'olu ka bɔ Bilal ak Sherifu de kumara bi a kɛra jigilamisɛnya ye kɛlɛ banna ne k'i ma ko marifa ci tɛ yen Bilal ak Sherifu ko k'olu ye lettre ci ONU ma ko ka fɔ ONU ye olu ni ONU ye baara kabiri ONU nana Mali la yan billahi la MINUSMA n'a jamais travaillé pour nous ne tɛ dɛ Sema de y'a fɔ MLA de y'a fɔ bi le secrétaire général de MLA ale de y'a fɔ ne kumakan tɛ MLA de y'a fɔ bi k'olu ye ko sugu bɛɛ kɛ ONU ye ko ONU n'olu de ye baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais bi ko ONU y'olu trahi ko ONU ye Mali armée de favoriser parce que ko ONU kun kan ka moins ko bi olu mɔgɔ bɛ marifa ani wari de la k'olu ka wari banna u ka marifa banna donc bɛ wari ni marifa d'u ma n'i ye mɔgɔ ye ka mɔgɔ deli i delila k'a d'a ma de bi de a y'a dɔn ko c'est la munition MINUSMA qui fournissait maintenant les mouvements armés a y'a dɔn bi de sisan ko arme fɛn fɛn tun bɛ ninnu bolo k'a fɛn donc Mali kan ka ne ta ka plainte déposer plainte wɛrɛ déposer tun bi ninnu de CSP de Bilal ak Sherifu de ye lettre ci ONU ma CSP tɔgɔ la cadre stratégique département tɔgɔ la ko olu mago bɛ munition ni wari de la bi an filɛ yɔrɔ min na ça ne va pas bɛɛ ye dugu bila u bɛ bunker de kɔnɔ u bɛ bunker min kɔnɔ anw ɲɛ b'a la a ko armée Mali bɛ kanalen ne kumakan tɛ Bilal ak Sherifu kumakan don 200 véhicules blindés 200 maintenant véhicules d'assaut des drones by Araktar drone by Araktar ko o bɛ convoi cɛ la o t'a bannen dɛ ko des radars sophistiqués avec des moyens de troupes de transport k'o de kelen bɛ ka Kidal la kori bi alhamdulilah rabbil alamina ko bi k'olu mago bɛ moyen de la nin ye u ka mɔgɔw yɛrɛ kumakan ye ko ONU ka moyen d'olu ma i m'a dɔn nin ye maloya ko ye ko MINUSMA forcément n'olu de baara kɛ ko kunu ko sɛbɛn ye wagati min na ko médiation internationale kumara olu ni Mali armée cɛ ko kunu ko ka se t'olu ye en 2015 k'an y'olu tɛgɛ fila siri ka dɔn ko o don k'olu tun bɛ ka se sɔrɔ ko mais ko bi ko sɛbɛn Mali armée de ye ko mɔgɔ si tɛ ka kuma ko Algérie ma kuma ko ONU ma kuma ko Faransi kɛrɛbɛ tɛ ko k'olu to u yɛrɛ bolo k'a Kenya t'olu bolo fo t'olu bolo u y'a ɲininka suko la a ko su bɔra dɛ ko su bɔra a ye galon tigɛ yɔrɔ dɔ la les 10 militaires la Mali otage tun b'u bolo n'a tilal'u la n bɛn'o tilacogo f'i ɲɛna u ye otage ninnu minɛ u dontɔ Lere ani Jura u taara sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔsi dɔw bɛ taa dumunikɛ la sugu la civiliw don mais dugumɔgɔmɔgɔw de b'u ko fɔ o sɔrɔsi ninnu tun taara dumunikɛ de la donc u donna dugu kɔnɔ u ka éclaireur de ye sɔrɔsi ninnu ko fɔ ko an bɛ ninnu dɔn Lere ni Bamba kɔnɔna la Jura kɔnɔna la ko ninnu ye sɔrɔsiw de donc u y'olu minɛ u ma minɛ kɔnba la dɛ u taara so dumuni la k'u minɛ mais tellement que sɔrɔsi ninnu entraîné don u taara ni sɔrɔsi ninnu ye k'u bɛ taa n'u ye Kidali de u ka mobili pinɛ de ci la mobili pinɛ cilen tuma min na olu de bɔra sisan k'u bɛ mobili pinɛ fɛn u kɛlen bɛ ka sɔrɔsi ninnu siri sɔrɔsi kelen dalen de y'i tɛgɛ kɔnɔ min k'a bɔ juru la maintenant ka na cɛ sɔrɔ pinɛ bɔ la k'a kunkolo kɛ beji cokun bɔn k'a seri dɔ in tatɔ k'o bale ka tile 13 kɛ k'o ci a kunna olu tilala ten de u ma boli yɛrɛ u y'u ka mobili ta ka segin voilà u ye nkalon tigɛ k'u ye 10 000 di HCR ma u m'a di dɛ u lamagara k'a minɛ u la de Maron y'a faamuya e bɛ sɔrɔsi falen sɔrɔsi cɛ 10 a bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ a dafalen n'a blessé tɛ se k'a minɛ mɔgɔ 5 se k'o minɛ u tɛ se
Soit comment et des militaires bien formés au Tchétan d'affaler au milieu de Kidal et Fasamani Fadebila. Est-ce qu'il le tient? A te la fo sɔrɔsi min b'a yɛrɛ to i bolo a sirilen e ka taa n'o ye ɲɔgɔn fasamani u y'u bɛɛ kun ci k'u lada donc u nana mun ka tugun u tila tun u bɛ nin min na k'u ye ci bila tɔɔrɔki bɛɛ ma u ye nkalon tigɛ k'olu ye ci bila arabu ni tɔɔrɔki bɛɛ ma ko bɛɛ ka na ko don o don ko renfort bɛ ka nali Kidali c'est pas vrai tiɲɛ tɛ tiɲɛ tɛ ale de m'a fɔ an ka drone bɛ sanfɛ olu bɛ bɔ min il y a 8 drones à l'heure drone seegin de bɛ yen drone seegin a bɛɛ armelen don mun y'a kɛ u ye agalo kan bila pour que terroriste ma taa yen minɛ i y'i kun ma n'i kun ci n'o tɛ u ye tesali kan bila n ko terroriste y'u taara i sigi yen mais munna u ma agalo kan bilalen mun na terroriste ma sɔn ka taa parce que drone bɛ sanfɛ donc a ye kuma fɔ a ye nkalon tigɛ renfort foyi ma don olu yɛrɛ bɛ bunker de kɔnɔ u bolila olu bɛ bunker de kɔnɔ donc ko MINUSMA ka ko Nations Unies ka dɛmɛ d'olu ma ça fait plus de depuis le 8 i b'a ye k'a fɔ MINUSMA tun bɛ armement di ninnu ma k'u appuyer fɛn munition na a ye munition fɛn fɛn d'u ma Mali armée y'a bɛɛ minɛ u ye armement fɛn fɛn d'u ma Mali armée y'a bɛɛ minɛ kɔsa in na MINUSMA ye min kɛ MINUSMA b'a ka armes détruire des véhicules des munitions des armes a bɛ k'a bɛɛ da k'a jeni mais o tuma na MINUSMA tɛ Mali tɛ ONU na wa Mali tɛ contribuer wa MINUSMA ka mission na o Mali ma wari bɔ ONU ka participation na wa mais est ce que mission ONU sen kan ka na Mali la ka tila ka armement jeni k'a da a m'a di Mali ma diɲɛ maliyɛnw ka bɔ nin kalama dɛ k'a da k'a jeni ka marifa da k'a jeni munna par sabula u nana ni marifakisɛ min n'u ye min yira Mali armée la kelen tɛ u nana ni bom min n'u ye min yira Mali armée la kelen tɛ ninnu ye san 6 de kɛ conteneur bɛ jigin a tɛ dayɛlɛ o y'a sɔrɔ jamana t'an bolo donc u b'a di u ye terroriste armée u y'a ye Mali armée fanga ka bon donc c'est une manière Mali armée bɛ ka armement caman récupérer marifaw ni baliw ni fɛnw récupérer donc u bɛ k'a jeni sisan u ye jeu dɔ k'anw na cɛ o jumɛn Mali sɔrɔsiw ka fo sa a bɛ Alaw n'a kira cɛ n terikɛ an bɛ ninnu kɛ malo ye walahi bila an bɛ ninnu san palima an bɛ ninnu san palima sisan ko Kidali ko ka taa olu ka minɛn ta Kidali ko ils ont besoin de 200 véhicules awɔ camion 200 k'olu mago b'o la ko ka t'u ka minɛn ta Kidali ayi u bɛ fɛ sisan ka terroriste de don o camion kɔrɔ e ni Ala cɛ kan kelen kɔnɔ minɛ camion 200 aw ma e nana cogo di camion 200 k'olu mago b'o de la Mali o k'a tɛ di aw bɛ commission kɔnɔ anw bɛ commission kɔnɔ commission min bɛ taa minɛnw ta aw b'a kɔnɔ Mali armée b'a kɔnɔ commission mixte de don ni aw mago bɛ minɛn min na a y'a fɔ an bɛna ta u ye k'a tɛ di u ka bi u ka fana plan fana échoué bi k'olu mago bɛ camion 200 la an k'a tɛ di camion 200 tɛ dɛ an bɛ usine de installé parce que u mago bɛ o camion dontɔ sisan u bɛ arme de don o kɔnɔ parce que munition tɛ ninnu bolo i ma bila accès ko munition t'u bolo u bɛ camion ninnu dilan de i bɛ camion caman lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a carrosserie kɔnɔna la i bɛ tila ka wo wɛrɛ sɔrɔ kɔnɔna la tugun u bɛ arme dada yen de n'u ma arme da ye bariko min bɛ dugumala la bariko réservoir 2 in o 2 ni ɲɔgɔn cɛ wo min bɛ ka lɛ pɔn-pɔn yɔrɔ la u bɛ arme stocké yen fɛnɛ c'est pour donner des armes minnu bɛ bunker kɔnɔ u ka se ka arme ci ka bɔ parce que u bɛ boli ka taa Tezawatène parce que u filɛ yɔrɔ min na u b'u yɛrɛ ɲini parce que u ka ɲɛmɔgɔba caman de bɛ bunker kɔnɔna la u dogolen bɛ yen n terikɛ ko de bannen filɛ koyi mɔgɔ si t'u bolo bilen k'olu ka officier 45 de sara armée min tɛ tɛmɛ boloɲɛ kelen kan ni officier 45 sara o la o t'o ko bannen ye o t'o ko bannen ye o t'o ko bannen ye bon bi u yɛrɛ de bɔra k'a fɔ ne tɛ dɛ k'olu bolo banna n'a y'a fɔ k'an ye propagande ko nous on est des propagandistes u m'o fɔ wa bi cɛ yɛrɛ de ye commentaire kɛ Mali armée kan bilayi ko armée ni minɛn dɔ bɛ ka nalen ko armée ni fɛn bɛ sanfɛ ne tɛ dɛ ale de kumakan don ko minɛn bɛ armée bolo k'i ni ɲɛ dara kan bilayi k'i tɛ mɔgɔ to armée bolo et puis proposition kɛ ONU a ma jɛn n'a ye dɛ ko ONU ka kuma Mali fɛ ko o tuma na an n'olu ka jɛ ka sigi a ka sigi Kidali kɔnɔ kɛ sisan barisabula 2014 politiciens ma an fɛrɛ u ma wa k'olu sɔnna an ka jɛ ka sigi 2023 ala ni Asimi tile k'an ka jɛ ka sigi komi an ka armée reconstituée min ko a tɛna kɛ o ɲɔgɔn na ko armée ayi ko o tɛ tuguni dɛ fo ka format wɛrɛ d'a ma an n'u ka jɛ ka sigi Kidali ça veut dire a ka fɔ sisan bon an sɔnna accord ma an sɔnna fɛn bɛɛ ma sisan a y'a lajɛ a kana marifa ci fɛn tɛ yen o la n'o kɛra sisan u bɛ sɔn ka terroriste bɔ Mauritanie ka na don o don attaque don o don attaque don o don i b'a mɛn k'u ye bombe don Mali sɔrɔsi dɔ la an tɛ
min ka nɔgɔn dɔrɔn yanni sini cɛ u ka marifa bila billahi n'u ma marifa bila bɔda foyi tɛ yen tugun u bɛ bunkɛri de kɔnɔ kɔngɔ b'u la parce que u bɛ bunkɛri de kɔnɔ balo tɛ yen balo tɛ ka jigin a bɛ wo kɔnɔ a bɛ wo kɔnɔ a tɛ ka balo mɔgɔ b'a la ka sa aw bolo balo tɛ yen balo banna pewu. a fɔ Bilali n'a ka ministre saba bɛ ɲɔgɔn kalama kɔni. Bilali ko ministre saba ninnu ye olu janfa. I y'a faamu wa k'olu ka kɛ kɔnɔ ani ministre saba in k'olu k'u ka bɔ gouvernement kɔnɔ parce que ne m'a f'i ɲɛna ko la diplomatie malienne est au-dessus c'est une école. I m'a ye Mali t'a fɔ ko SEMA parce que Mali sait très bien que SEMA bɛ gouvernement kɔnɔ Mali b'a fɔ olu ma ko les bandes les terroristes les milices armées les terroristes les bandes armées. O de y'a to ONU ka demande rejetée ko mais vous avez des ministres dans le gouvernement u y'olu wele k'olu ka bɔ pour les légitimer parce que olu kun démissionné là en ce moment o kun y'u légitimer olu k'u tɛ bɔ ni mɔgɔ bɛ hɛrɛ la Kidali o a bɛ ka taa BJ san BJ kelen 42 millions arme 17 ninnu ni fɛn ninnu o ye 3 millions 500 et 8 millions e bɛ ka t'o don marifa ci la o ye forage joli o tɛ forage fila bɔ wa e ni ka taa BJ ni mɔgɔ ma a bɛ ka marifa ci ka jamana na san 9 a marifa bali t'o la ni wari min donna Kidali la kɛlɛ la tun tɛ Kidali développé ka tɛmɛ Dubaï la Kidali tun bɛ tɛmɛ Dubaï la. Olu ma développé dɛ. N'u ma développé u ye marifa bɔ min. État ɲinɛnen olu kɔ. Awɔ sɔn don olu ye marifa bɔ min ni État ɲinɛnen kɔ tubabu ye mun d'u ma n ko tubabu ye marifa de d'u ma k'u b'a ci u yɛrɛ la tubabu ye wari min d'u ma n'a tun y'o falen k'o don kɔlɔn na k'o sen k'o ji min e ɲɛ bɛ kɔlɔn caman na Kayi n ko Kayikaw de y'o sen gouvernement m'o sen o i ɲɛ bɛ fɛn caman na Sikaso Sikaso ka denw de y'o kɛ i ɲɛ bɛ fɛn caman na Gawo donc n'i y'i ta minɛ ka don marifa la n'a marifa bali banna i bɛ bɔgɔ ɲimi donc fɛn min bɛ yen sisan u ka marifa di u ka bɔ bunkɛri kɔnɔ parce que an dɔlen bɛ yen bɔda foyi tɛ ni ma kɔngɔ b'i faga kɔngɔ de b'u la sisan tɔgɔ foyi t'u bolo u bɛ ka delili de kɛ ko ONU ka wuli ko ka don olu jukɔrɔ o tuma n'a sɔrɔ o tuma ministre ye jumɛn ministre tɛ ONU ye tugun dɛ ministre tɛ ONU ye bilen dɛ ministre kan ka munition jɛniya ça c'est la violation du droit international et pays qui est en guerre Mali bɛ guerre la e b'i ka munition jɛni ko parce que an ko e ka taa mais an ko e ka taa ne e y'an dɔ de i échouera de. Abdoulaye Diop fana ka discours in fariya kun dɛ. Oui. N y'a mɛn Abdou Diop ka discours fariya mais a ma fariya mais c'est vrai c'est la vérité. Bi alhamdoulilah rabbil alamina Kidali nɔgɔyara ka ban le GTA qui doit intervenir o de tɔgɔ ko GTA Adrar o kɔni Kidali fan bɛɛ pointage bɛɛ bɛ yen u bɛ bunkɛri kɔnɔ u bɛ fɛ ka mɔgɔw piéger ka mɔgɔw faga parce que mɔgɔ minnu ye jan dɔ wele ka sɔrɔ sini u ka convent Tchadien ka convent min ka bɔ i bɛ si bɔ n tɛ kɔnɔ a bɛ fɔ k'a binna ambassadeur kɔnɔ walayi bilayi u bɛ convent in tirer ka tila k'a binna ambassadeur kɔnɔ parce qu'ils veulent justifier leur mort donc u ye su minnu kɛ Lere Bamba Jura u b'a fɔ ko ko su ninnu sara ambassadeur la sinon mun b'aw bali avion t'aw ta Gawo ka taa n'a ka taa sigi Tchad ayi e mɔgɔ min ma se ka bɔ Agelo ka na e mɔgɔ min ma se ka bɔ Tilali ka na e siranna sira ɲɛ e bɛ se cogo di ka bɔ Gawo ka taa Niger ils veulent se faire piéger parce que tubabu kun bɛna taa Bazoum na tila Bazoum kun bɛ taa mɔgɔw nɔfɛ Libi bon u ka cɛ min bɛ Libi ko Masudu Buhada an y'o faga min y'i kalikali nin n'an y'a to kalikali ka bale k'a ta sen na k'a kun ci donc foyi tɛ yen tugun fɛn fɛn bɛ yen sisan u ka Kidali u ka bɔ u ye min fɔ a tɛ se ka kɛ an tɛ se ka sigi ɲɔgɔn fɛ Kidali u y'o mun fɔ an t'o la quoi ministre man ka minɛnw ta ka bɔ a ka bɔ a ka to an ka don an ka sigi k'a fɔ k'an ni ninnu bɛ sigi a o kuma kɔni t'a la. Bon mɔgɔ Bazoum yɛrɛ ka évasion ko in na mɔgɔw ko ko yalama Africain prison ta bɛ se ka to nin cogoya la cogo di k'aw jamana tigi ka tila ka boli yɔrɔ ɲini ka taa faso wɛrɛ jamana wɛrɛ la tuguni. Bon i kun ka CEDEAO ka intervention min kɔnɔ dɛ k'u bɛna attaquer dɛ o de ye évasion ye o de ye commandant fila ye marifa ne ma fɛn ko mɔgɔ t'u bolo ne ma fɛn ko mɔgɔ tɛ CEDEAO bolo CEDEAO obligé ka mercenaire dɔ de ɲini ka na ko ka taa Bazoum labɔ nin dugu belebeleba ninnu i bɛ tɛmɛ nin kunna de Bazoum yɛrɛ cogoya t'a bolo a n'a ka cuisine kɔngɔ b'a la e t'a dɔn k'a fɔ e b'i yɛrɛ ɲini k'i ka cuisine bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ o tuma tobili ko b'i la e de ko Bazoum tɛ président sɛbɛlama ye quoi e ni Ala cɛ e bɛ ka évasion kɛ e bɛ ka boli i ka cuisine fana i b'o la boli i fɛ i yɛrɛ bɛna dɔn ko ninnu quoi ils sont tellement bêtes e bɛ ka évader ne bolo e bɛ taa tan i ka fɛn bɛ taa tan aw kana parce que n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ gɛlɛya e sigi n'i yɛrɛ hakili ma baara ye tellement que u bɛ se dumuni na i bɛ taa sɔrɔ o cuisine in dɛ i bɛ taa sɔrɔ sanu cuillère de maralen parce que u bɛ fɛnw de yɛlɛma u bɛ sanu yɛlɛma ka kɛ cuillère ni fɛnw i bɛ taa sɔrɔ cuisine in de b'o yɔrɔ dɔn ka bɔ n'o ye u t'o feere i bɛ taa sɔrɔ cuillère baramama ou bien a fɛn sanu cuillère lama ou bien a baramalama donc u bɛ t'o yɛlɛn k'o feere u y'u ka transport parce que avion kun b'u kɔnɔ ko taa n'o ye Nigéria an y'u koron sira la k'u minɛ k'u lasegin ka na wa nin de CEDEAO ka intervention ye dɛ CEDEAO ka bɛna intervention min kɛ awɔ nin de don mɔgɔ t'u bolo commandant 4 5 u b'o de bila ka na
Vous défensif est confié français là. Donc il y a nord qui est entendé. 600 non. On négocie avec personne. Au lieu de accord, le porte-parole de la SEMA, Domino Ber attaqué ou il a fait accord à capturer des réseaux à état Takaïda. Et bienvenue dans mon accord, moi, accord, parce que munition bana, ko oni nga munition d'ulma. Donc il y a aussi munition d'ulma. Munition fait pas munition bedjeni. Tchadi on mouva munition bedjeni. Parce qu'il va faire numéro Abraham là, il va faire numéro Abraham là. Finalement il va dire, c'est sûr, non plus d'officier. Au lieu d'avoir un officier, ben ça. Voilà. Les questions ont été à bas là. Mais denmisɛnninw b'a la k'a fɔ k'u bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ recrutement ko la n'o ye a papier ko ye bugu papier dɔw bɛ yen nɔ k'olu wari b'a la ka caya kun ma an bɛ se ka jumɛn fɔ Mali autorité ye pour que nin recrutement in bɛ se ka kɛ. Ministre ye communiqué kɛ k'a tila cɛ o cɛ taara mairie la i ka légalisation c'est suivant la loi numéro 2011-087 u ka yafa ma a bɔra n kɔnɔ ou bien 2011 de. Pourquoi il y a fait ma bonne non? Au charaksen de kuma légalisation ni papier mon bon mairie là au warka. Au drôme moi. Drôme moi. N'a terminé quand on voulait qu'à fourni. Police, le DG de la police, le secrétaire général Suleiman Traoré, a communiqué qu'il s'est entretenu avec tous les chefs d'unité, comme ça ni FMP, 41 700. Tu sais, du coup, on a Moussa Namo tient fond au tenir. Malais monta papier là, Namo et Roko Namara Mandi et Roko et Boulangole et Fantin. 40 gansans, Kataro de Mana, ni Congo téléphone Marotola. Donc, au début, sur les Dadi Mroma. Anga dofo gouvernement anga dofo andum fene na ndonu fene chi na nga chef mafo ibe mo tuwa sebe na nete Moussa papier koy mo ni mo 40 kuma fine 1700 ka an wele papier fait na be bo police la secrétaire d'identité ay fou de do ibe temru de sang amese ka bekame wa fene fait nga bo yoro tawla a beda donendo ko mairie papier ko dorome moi tribunal la beda donendo casier ni arson territorial abla maiga communiquer ka communiquer fait ko ta pas jour ko communiquer bla lembe charakse mu ya fo akara charakse donendo antanya rebla kuma la ni tara wardi mo mi ma o yiga koyi ni mo mi kima 40 wafla an wele an ba to di police awa instruction mo ma police ni mo so mo ma gendarmerie ni mo mi kima ko ni eni prier billahi me kan en mo fo ya quand un 40 000 bois au dos, on a 300 cartes d'identité. Billahi, quand un tellement que mon gars 300 cartes d'identité, n'est pas mais ça réfléchit vous la mais son mabo. Quand un. Donc barabara kake. Maintenant au béni béwila n'y on fait. Ko be faire ça n'y a pas n'y on fait. Ko be ça n'y a pas n'y on fait. Donc à faux mon gars Philippe en refene là. Mais ni mon gars sur fin d'ailleurs là. Il va en William dernier mon gars kuluka. Allah ça va me beaucoup mal. OK, ka foli di lameba bela jelema ko ne kuma ku kuma mbi. Non, qui faudra en échange d'alendo. Terroristes yɛrɛ ko ka bal banna ko bal tolu bolo bilen yɔrɔ ni bal t'i bolo kɛlɛ kɔni banna i bɛ tile di i bɛ bɔ bungɛri kɔnɔ kɔngɔ de b'u la n tɛ bal ma ban dumuni de banna n ko armée y'u jɔ dala dingɛ dala de dingɛ in datugunen don u tile de b'a la MINUSMA tɛ foyi contrôler bilen dingɛ in kun de bɛ bɔ fo agɛlɛw ne k'i ma ko tunnel de sennen don a bɔn tunnel de kun bɛna bɔ tunnel de bɛ bɔ agɛlɛw ka taa Kidali wo de don Mali armée y'i jɔ agɛlɛw dala de ka bɔda bɛɛ minɛ donc kɔngɔ de b'u la ayi tɛ bɔ dɛ ka bɔ c'est bɔ dɛ ayi ne m'a fait ne b'a fait dumuni ko tunnel mɔgɔw ye ne ka kuma kɛ mananakan ye a tɛ nin a kɔngɔ de filɛ cɛ la nin ko ka ne ma mɔgɔw labɔ n'a fɔ ko crime don dɛ wo kɔnɔfɛn yan awɔ crime don k'an bɛɛ kɔfɛ cɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ k'u sɔgɔli baara fo ka se don wagati la a b'a bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na k'a fɔ a k'an bɛn don n'a nataw la inshallah